M3music.com, numéro 1, Giraffe Malienne. Galon te Ganasiga, Malien te Herefe, Aduki Mila Gabisisa. Tuku fale jama memo, Koko be jamanala. Parigate fama nyengola, Muda bisau de Tana. Iye paye gabadu. Walai do juve tenena, Shuga for Shuma Pamba gato me ala ye fama. So, Dama be nyongo na fama, Langolo be joro le jamana be nyima krana. Brizambe sumo demena, Rama te kira ego wakisi inama te kari munye. Biriga jiete moga joy wakili ne tainti luasila. Siga kuma otemena peu. Siranya danga birizatai. Magoro nyogo na blaguru. Gisiga malike jugu sabwe. Jamana deunde kulo kagele. Jone e koro ke birizitai. Karimu filegi kulenge malila. Jone afa ke birizitai. Tukube konoro filile. Funenge numbe fagana norla. Jamana kilo be duguli. Faransi de vegan fagala korofe. Solta juli de fagara fili. Ya fini me wolo ba joli la. Barate soro la malila. Balo kote sebe jamana deun. La solution ke la me kele de wula. Nye fanga misigi wa amala wuli ni malite taganya inyega wuli ansege nantoro la dogera taunte nyemogo fugari feute bante parake bali fe no te nyaume tugu wa taganya doro ni faunte perizan sumo nini na fe Malien yete sega fo jamana mina na labate balawuli o dai mali wa amalien kelo yere de fene banga o fama o la ko e balikela die place ni soro ni yelena ka chini nga soro fendi Malien kelo be wuli danga de dia me ni sente muso kelela alibi pate duguma Malien bebe se kuma de la ambe sigi fo kele be donga fama o be saraka dinya la auna alibi ane be kuma la jodi anyere fa jamana akele ko on be tumala le chef est incapable au tout est avancé la population est sous-informée jodi pays avancé chiete na namoro chieti aga dugu la moi je m'en fous na dumba no ga tese ga madikila otapla okana ni juguma ba utorola febe tiena anga ebodi ko be tiena tira nyuma kele tanga malile angele ya bolo begera fakela ne kono de mo ga valisi wani sira na do bingasa alili bolo be sangolo soro ndinye mo ko filila tinye be fiye ni makoro ntuni na doro agasa me jogo silo awa malite kila ni presente sera doro agabla wasaba punyuma lobe na bingila ko bi bolo bodalo ma bolo alili kele telefoni mangegu parasi negete mo ko sila antoro la tubabunga ni yamai yimite karube sa jonya la sigatola okuma etai ni malien de uma wuli kujo dogera sa tirigi torogola shariate nyemo kila be maganete jamana falendo seligela de la chale madala ni islamebe chale go nimi bobi ibobi Alassane Fogaro 2020 ame kuma bali la kuma belebele uka belebele Boubacar Koli Sabake Fokuba Bachane Sila Touré Plasma Ahmed Le Bouganche Force tranquille Fogabo Général Tissé Sam Belebele de Fali Voilà Mo Perdi Dirima Diop Basekou Monchale Chiorba Amdalay Wora Mananja Panther Moïse Fokana Jigroni Belebele Ma folie de fans Bella Jelé Castro officiel Becky abonné M3 Music chaîne YouTube là Mixtape Besra là Stadi Dreti Nabila Gang M3 Music Mo kelemu warta ka du wallahi malen do abe deme na Facebook ga deme belebele mais deme nga boni ni bay c'est ba cederi wo maliga famille wo malen de toyo abe ga munga sorasi de nga kaine galonta la ko parce que ma chite jibo ala e ka te jibo dondima ya famu ya na ya di ala ma bishina ala ba sarani mais anga nga jega munege sisa pour que anga na yatime de nga kishi tayalima do kana fara anga yatime de nga do kana fara anga falato de nga anga nga munege to di sisa ka ibega kuru aga fereke ka anga surasu kishi salima olube kishi sayama chodi ka material nyana sanga duma olube kishi sayama chodi ka avion nyana sanga duma olube kishi sayama chodi wallahi ka drone nyana sanga duma anga surasu be sa muga bisa ba saba chomna kala tege ko doma sao alni surasu be sa kana teme kele flaka brama alo yera o mandanye me na ko manya be kele ge koni tange kele ma ba se ba fana te donne ya famu mais ibega min na kanko ko corruption ko bana jamana ko
ibeka kelen de bɔra k'i sigi malien denw ɲɛna ko jamana kaye b'ale bolo minnu ye jamana nafolo suɲɛ k'olu tɔgɔ b'ale bolo minnu y'an faw jɛ dɔgɔtɔrɔso la ka nafolo suɲɛ k'a dun k'olu b'ale bolo minnu kɛra sababu ye k'an baw jɛ dɔgɔtɔrɔso la minnu kɛra sababu ye k'an ka sɔrɔsiw di saya ma k'olu bɛɛ ka kaye b'ale bolo ko mɛ k'ale b'olu to yen ala kama ne bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ o maliyɛnw de ta ye mali bilijɛ ye wa ibeka de ta don ibeka ne jɛra kɔ est ce que e ye solo tamani ɲininka ni ne yafara wa est ce que e bana sago ɲininka n'a yafara wa est ce que e amadu jan ɲininka n'a a yafara a ka wari kɔ wa burama maliyɛn den bɛɛ ka impôt de b'a la e kelen mana yafa ni tɔw ma yafa burama o ye tɔ ka jɛ de o kaye b'e bolo e dɛsɛra k'o bɔ k'o di maliki ma burama an ka sɔrɔsiw bɛ ka sa polisiw kɛrɛfɛ tɛ gendarmew kɛrɛfɛ tɛ gardiw kɛrɛfɛ tɛ hali gazi ɲuman a tɛ polisiw bolo Bamako burama ne yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲininka saba gouvernement ye min kun jumɛn na kɔ n'an kumara a b'an minɛ k'an datugu mais Amadu Kufa bɔlen filɛ ba kɔfɛ a ka transport tɛ 100 bɔ dɛrɛmɛ 20 dɛrɛmɛ 10 o ye jamana ta k'i sigi n'a ye han mais anw mana kuma ko min bɛ ka k'anw na k'a bɛ k'anw tɔɔrɔ anw mana kuma ko min bɛ ka k'anw na k'aw bɛ ka anw degunnen de bɛ ka to anw bɛ ka kuma n'i ye mɔgɔ ba degun ka degun ba degunnen bɛ kini ɲɛ o i bɛ ka n'i y'a ye mɛ bi anw bɛ bɔ k'i dɔgɔya k'i neni an tɔɔrɔla de anw tɛ se ka marifa ta an b'an faso fɛ minnu tɔɔrɔla olu de ye marifa ta minnu tɔɔrɔla olu de ko ka mali tila minnu tɔɔrɔla olu de ko ka nord di olu ma ko k'a kɛ azawadi mais i bɛ ka anw jɛra baara la Bamako kɔnɔ anw jɛra dɔgɔtɔrɔso la Bamako kɔnɔ anw jɛra kalan na Bamako kɔnɔ an ka mɛtiriw jɛr'u sara wari la an ka dɔgɔtɔrɔw jɛr'u sara wari la ɔ burama an bɛna mun de kɛ sisan n'anw ma se ka dɔ wɛrɛ kɛ anw ma bese ta anw ma jele ta anw ma marifa ta anw ma foyi ta an y'an ta kɛ da baara la kuma de aw b'anw fana minɛ k'a b'anw fana datugu o kuma la jamana in tiɲɛ bɛ min o kɔrɔ aw bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ de ka taa fara Kufa kan burama Kufa ka mɔgɔw tɛ ka minɛ ka datugu mais n'anw ko burama ko i ko k'i bɛ ji d'anw ma k'i dɛsɛra e b'anw datugu n'anw ko burama i ko k'i bɛ nord libéré i dɛsɛra e b'anw datugu ni i se mɔgɔw ma taa minɛ sabu u bɛ taa muru turu dɔ bobara la u bɛ muru kɛ ka dɔ sen sɔgɔ u bɛ dɔ bana u bɛ dɔ brutaliser mais Musa Jawara balolen don Bamako sécurité d'état ɲɛmɔgɔ ale balolen don Bamako o tala Musa Jawara tɛ Amadu Kufa yɔrɔ dɔn a tɛ Yaji Agali yɔrɔ dɔn minnu bɛ ka tiɲɛni kɛ nord la a t'olu yɔrɔ dɔn Sumayila Sise bɛ mɔgɔ minnu bolo Musa Jawara ɲɛ t'olu la wa a ye vidéoman to yen ala ni kira kosɔn an b'a fɔ nin la ko jamana dɛsɛra quoi parce que aw kan ka minɛli minnu kɛ aw t'olu kɛ fɔ man ka minɛli minnu kɛ aw bɛ ka t'olu de kɛ quoi walayi bilayi talayi dommage i y'a faamu a yɛrɛ k'a jate minɛ quoi maliyɛn hɔrɔnya kɔnɔ ladiriya kɔnɔ hali fa don o don a bɛ ka taa baara yɔrɔ a bɔ a b'a fɔ karisa n bɛna nɛgɛso d'i ma siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 siɲɛ 4 don dɔ i b'a fɔ ko babaji ye nkalon tigɛ quoi walayi bilayi talayi i y'a faamu i bɛ ka min nana k'a bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ di anw ma i bɛ k'a sɔrɔ mali tɛ dingɛ kɔnɔ dɛ mali bɛ tasuma kami de cɛ la i bɛ k'a fɔ ko maliyɛnw a ye da ne la aw ka ne ta n'aw sɔnna ka da ne la ka ne ta mali bɛ dingɛ kɔnɔ ne b'a bɔ o dingɛ kɔnɔ o de kama maliyɛn bɛɛ dara i bɛ ka la mɔgɔ min bɛna to kɔlɔn kɔnɔ walayi bilayi talayi ne ye nɛgɛbere kalaman d'a ma a tigi b'a minɛ mɔgɔ min bɛna to baji la ne ye juru fila ma k'a ka juru minɛ k'a fɔ ko e de ye ala ye a tigi b'a fɔ k'a yɛrɛ kisi saya ma i bɛ ka e nana de k'e bɛ se ka maliyɛnw bɔ degun kɔnɔ i bɛ ka nana de k'a bɛ se ka maliyɛnw bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ i bɛ ka nana de k'ale bɛ se ka maliyɛn baara di maliyɛnw ma i bɛ ka nana de k'ale bɛ se ka ji ni kuran di maliyɛnw ma k'ale bɛ se ka nord libéré ko ATT ye incapable de ale ATT gɛn ko ye incapable ye o ye indigne ye o ye insouciant ye mais bi anw kan ka mun de fɔ i bɛ k'a yɛrɛ ma maliyɛnw hɔrɔnya kɔnɔ silamɛya kɔnɔ josɔnya kɔnɔ hali kerecɛnya kɔnɔ hali kafiriya kɔnɔ filangafo k'a fɔ n bɛ nin kɛ n'i ma se k'a kɛ o de ye kuma fila fɔla ye mais viromaniw minɛ kun activistes minɛ kun révolutionnaires minɛ kun o ye mun de Burama a ye Clément Dembélé minɛ ta ka t'o torturer a fɔra k'aw ye Burama Touré minɛ k'a faga Clément minɛ cogo Burama Touré minɛ cogo mais ni nin fɔra sa ayi aw da tɛ tu Burama ka minɛliko la dɛ a bɛ ka bɔ minnu da k'a b'olu datugu maliyɛn est-ce que aw ɲɛ bɛ Mali tiɲɛ la o de kama ne solo ko ne bɛ n da de n ye n kali ala ani kira la tiɲɛ tɛ Mali kɔnɔ maliyɛn den dɔ k'a fɔ ne ko nkalon de ta ni Maliki ko k'a bɛ baara k'a sago la n ye n kali kuranɛ la n'i bɛ k'a ko k'a bila a b'a bila ni Maliki ko k'a bɛ baara k'a sago la ni Karim Keita ko k'a bila a b'a bila jɔn de ɲɛ tɛ Mali tiɲɛ la o de ne solo da tugun ne tɛ ka siranya tɛ dɛ jɔrɔ fana tɛ ne n'o de fɔ ne ye sira in fali yɔrɔ o yɔrɔ ne b'a tigɛ i y'a faamu mais fo k'an ka tiɲɛ fɔ ka jamana jɔ Facebook kan kule in tɛ quoi
karisa ka vie privée tɛ quoi karisa ba bɛ ta o tɛ karisa fa bɛ ta o tɛ e bɛ ka karisa mun fana ba dɔgɔya ni kali Mahamadu la karisa fa ma jamana wari dun jamana wari b'an ka ɲɛmɔgɔw de bolo karisa fa ma jɛ kuran na i bɛ ka de an jɛ kuran na karisa fa ma jɛ ji la i bɛ ka de an jɛ ji la kuma jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ arasibaci ma mun fɔ maliyɛndenw ye 2017 fo ka na se 2018 ma élection bɛ se wagati min na ko n'a ye buwa ta k'aw bɛ nimisa k'a muso t'a bolo a den t'a bolo a teri t'a bolo a jɛɲɔgɔn t'a bolo a kabila tɛ IBK bolo wa hali a teri tɛ IBK la quoi arasibaci ye nin fɔ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ a kɛra maliyɛn bɛɛ ɲɛna fo ni mun ko arasa man di ye i y'a faamu an ka da o saba an ka da arasa ka kuma la élection bɛ se wagati dɔ la dɔrɔn maliyɛnw bɔra arasa jigi wa fila 400 500 500 kuma jumɛn bɛ malikan ma mun fɔ aw ɲɛna yan buwa ka ko la maliyɛnw mais an y'an ta 200 k'an ta 400 aw bɛ ka ɲinɛ k'i bɛ 2000 min minɛ k'a dun o 2000 i ka san 5 kaba masa maliyɛnw aw yɛrɛ bɛ ka wari bɛ ka bɔ ka fɛn min san e bɛ ka 2000 don jago saba feere fɛn na e bɛna taa feere est ce que e bɛ 2000 don a la ka taa feere 400 wa ayi i bɛ 2000 don a la de ka taa feere 2000 ni 800 ka 800 sɔrɔ a kɔnɔ ye ɔ député ninnu mɔgɔ de ka aw la o i y'a faamu président nana président mɔgɔ de kɛ aw la Mali bɛɛ ko ko i bɛ ka sigira nkalon kan mun bɔra la ɔ o député kelen n'a fɔra k'olu ye ko suɲɛ u kan ka digi aw la maliyɛnw président min sigira nkalon kan o ka député n'o sigira nkalon kan u b'aw tɔɔrɔ cogo di i bɛ ka i samɛ ala ka si caman d'i ma mais Burama n'i sera ka fanga bila ka di maliyɛnw ma a bɛ diya n ye kɛlɛ tɛ quoi walayi Mamadou Awa Gassama de ko 15 milliards de bɛ bila i ka coffre fort kɔnɔ quoi i bɛ ka i ka caisse noire kɔnɔ ne m'a fɔ dɛ n'aw bɛ minɛli kɛ ko minɛli ka d'aw ye Lassana Mamadou Awa Gassama bɛ Mali la ale de y'a fɔ Soumaïla Cissé de ko i bɛ ka k'e bɛ sara 100 ni 50 i ma deli ka bɔ k'o démenti maliyɛndenw ye fɔlɔ a ma ban c'est bon i y'a faamu i ma deli ka bɔ k'o démenti maliyɛndenw ye fɔlɔ Burama i jugu t'anw ye mais aw ye dɔ kɛ fanga in na ten quoi i bɛ ka fanga dira aw ma de k'a kana ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ ka maliyɛndenw bɔ dingɛ kɔnɔ mais fanga ma d'aw ma k'aw kana aw yɛrɛ ka vie dilan quoi e nana de ko le Mali d'abord mais e mana fɔlɔ ko ma famille d'abord i bɛ ka ne kun ko maliyɛndenw ma ko ma famille d'abord ni n kali Mahamadu la e kun tɛ kɛ président mais i nana de ko le Mali d'abord ɔ le Mali d'abord o conséquence kɛra cogo min na a kɛra maliyɛnden bɛɛ ɲɛna le Mali d'abord e burankɛ o de kun ye assemblée président ye ɔ i yɛrɛ denkɛ tɛgɛ kɔnɔ fɛn n'o ye Musa Temini o fana nana kɛ assemblée président ye donc Mali d'abord kɔni tɛ bilen ka Burama franchement an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi jamana in y'an bɛɛ de ta ye koyi dɔ ka kɔrɔ dɔ ye mais maa ma wusa maa ye jamanadenya la dɛ dɔ ka bon dɔ ye mais maa ma wusa maa ye dɔ kalannen don ka tɛmɛ dɔ kan mais maa ma wusa maa ye ba Burama aw bɛ jamana fɛ aw bɛ Mali fɛ aw bɛ maliyɛndenw fɛ mais munna e bɛ ka 1,50 ta k'a sɔrɔ an ka docteur saba an ka école maître tɛ ka se ka denmisɛnninw kalan e Burama e bɛ jamana fɛ o bɛ kɛ cogo di e n'i ka mɔgɔw Musa Jawara bɛ jamana fɛ Musa Jawara bɛ san Mali nɔfɛ munna Musa Jawara b'a ka anniversaire fêter 1,5 ni kɔ k'a sɔrɔ jalisigɛ machine t'anw bolo Musa Jawara b'a ka anniversaire fêter 1,5 ni kɔ k'a sɔrɔ marifa manama de bɛ ka san ka taa d'an ka sɔrɔsiw ma e maliyɛnw an ka tiɲɛ filɛ ɲɔgɔn kɔrɔ sa i bɛ ka ni kuranɛ cɛ i jugu tɛ maliyɛndenw ye quoi mais i bɛ ka bɛɛ b'a hali muso ni denw i somɔgɔw b'a dɔn k'i tɛ se quoi i bɛ ka san 1 dir'e ma an y'o di Ala ma san 2 an y'o di Ala ma san 3 an y'o di Ala ma san 4 an y'o di Ala ma san 5 Burama e dun nana de ko san 5 k'e bɛ se ka Mali ta k'a bɔ dingɛ kɔnɔ i bɛ ka e layidu fɛn fɛn ta maliyɛndenw ye layidu 7 la an ka kɛ hali kun ka 1 ou 2 dɔrɔn ɲɛnabɔ a layidu 7 ye mun ye i ko i bɛ baara di jeunesse ma 200,000 emploi a y'a fɔ kelen i bɛ k'a ma di k'a bɛ courant di maliyɛndenw ma o ko ma ɲɛnabɔ a y'a fɔ i bɛ k'a bɛ ji di maliyɛndenw ma o ko ma ɲɛnabɔ a y'a fɔ 3 i bɛ k'a kundala k'a bɛ nord libéré o ko ma ɲɛnabɔ a y'a fɔ 4 i bɛ k'a ko tunkaranke minnu bɛ jamana kɔfɛ k'olu tɛ sɛgɛn a y'a fɔ 5 Burama mun nali kɛra ko suɲɛli bɛ ban jamana kɔnɔ Mali zonya ko nin y'a bannen a y'a fɔ 6 ɔ Burama min nana tuguni ko jamana kɔnɔ ko Mali mana mɔgɔ si ba ka kɔɲɔminɛ na ko Mali ye maliyɛnden bɛɛ de ta ye ko liberté d'expression k'an bɛɛ de sago bɛ jamana in na mais bi ni mun bɔra k'a bɛ kuma k'i da sago fɔ i bɛ k'a b'o minɛ k'o datugu kaso la layidu 7 kelen t'a la n ye kali Mahamadu la Ala m'e diɲɛ bɛɛ da i bɛ ka sira ka mun i
mais n'a ye nin fɔ an bɛ taa kaso la n'a ye nin fɔ k'an tɛ président bonya n'a ye nin fɔ k'an t'an ka jamanakuntigi fɛ n'a ye nin fɔ k'an bɛ ka bila jamanakuntigi la maliyɛnw tiɲɛ ye jumɛn ye sa jamanakuntigi min nana k'i jɔ ala ɲɛkɔrɔ k'i jɔ kira ɲɛkɔrɔ k'i jɔ mɛlɛkɛw ɲɛkɔrɔ k'i jɔ silamɛw ɲɛkɔrɔ k'i jɔ bolisɔnnaw ɲɛkɔrɔ k'i jɔ budaw ɲɛkɔrɔ n tɛ diinɛla ɲɛkɔrɔ k'ale bɛ se ka jamana ta ka bɔ tasuma la o jamanakuntigi kelen ka tila ka na ka jamana tasuma ɲaga ka bila jamana tɔ la n balimaw n'anw ye burama dɔgɔya ou bien n'anw ye kuma jugu fɔ IBK ma anw le jo don wa ou bien rebelle mun ye marifa ta olu le jo don maliyɛnw rebelle mun ye marifa ta an bɛ ka bi olu kan u dusu tiɲɛna de mais bi anw minnu tɛ ka marifa ta anw tɛ ka yira IBK la k'an bɛ coup d'état k'a la anw tɛ ka yira IBK la ko n'a sara bi k'a ka d'an ye mais n'anw ko ko coup u b'anw de minɛ ka taa anw datugu Tilema ye kuma jumɛn de fɔ Tilema taara kaso la Burama Ture tununa bi hali sini ɲɛ tɛ ka don la hali wulu n'a tununa Faransi ɲɛ kɛlɛɲɛ tunga la bon c'est vrai quartier bɛ bɔ a kalama ko fɛn dɔ tununa quoi wulu n'a coup jakuma n'a coup a bɛɛ ni Mahamadu cɛ mais bunadamaden kunturu nin bɛ tunu Mali kɔnɔ i t'a ta yɔrɔ dɔn i t'a na yɔrɔ dɔn wa ne y'i da to a kuma la e bɛ taa kaso la maliyɛnw ala k'an bɔ bɔra ɲuman fɛ IBK nin i ka samɛ ala ka san wɛrɛ yiri la ka yiri sitigi la ka yiri batigi la e min b'a kunkolo da ka yiri fatigi la maliyɛn minnu banna k'u faw n'u baw kunkolo da o de kosɔn bi IBK nana IBK bɛ ka Mali bɛɛ mara n'a bolo kɔ ye IBK de y'a fa kunkolo da dɛ n'a sɔrɔ maliyɛn bɛɛ tun y'a fa kunkolo da i b'a fɔ IBK y'a ta kɛ cogo min na ni Kali Mahamadu la Burama tun tɛ to anw ka fanga la nkalon tɛ kuma in na quoi mais IBK y'a yira k'ale t'a bila mɔgɔ fa k'a ta ale t'a bila mɔgɔ ba k'a ta donc IBK y'a yira maliyɛn bɛɛ la k'ale ka wusa maliyɛn bɛɛ fa ye ale ka wusa an bɛɛ ba ye donc ale mɔgɔ tɛ maliyɛnw na mun y'ale ja ale b'o de kɛ i y'a faamu donc Burama nana a Burama ma sɔn k'a bila Burama ma baara kɛ Burama ko k'ale t'a bila ko Buwa k'a bila donc Buwa b'a bila k'a di jɔn fa ma o kɔrɔ ne fa tɛ e fa tɛ olu fa tɛ Burama de bɛ se donc ni Burama tɛ se k'a donc a y'a kɛ to appel kungurunin IBK nin tun y'i ka selimafo samɛ ye k'a d'i ma i sitigiya la ko maliyɛnw ko k'i ka fanga bila i batigiya la ko maliyɛnw ko k'i ka fanga bila i musotigiya la ko maliyɛnw ko k'i dɛsɛra i mɔdentigiya la maliyɛnw ko k'i layidu 7 ta k'i ma se k'a ɲɛnabɔ i burankɛtigiya la IBK k'i k'a kɛ kuranɛ kosɔn i k'an ka jamana to an bolo an tɛ kɛlɛ fɛ an tɛ tasuma fɛ an tɛ coup d'état fɛ e de ko k'i bɛ se n'i tɛ se kɛlɛ tɛ woyɔ tɛ a bila i ka taa i y'a faamu cɛ ye kɛlɛla fara in t'a dabila fo n faso k'an kun ci ko wɛrɛ b'i kɔnɔ e de nana k'e bɛ se n'i tɛ se a bila i k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma mun bɛ se o ka fisa i kana tasuma don an ka jamana kɔnɔ coup d'état mana kɛ tan sa bi tɛ kɛ IBK kan bilen dɛ u ye coup d'état kɛ jamana kɔnɔ jamana bɛ taa mais e pourtant ko Burama k'a bila Burama bannen don k'a bila docteurs bɛ ka da grève la IBK bannen don k'a bila kalo joli denmisɛnninw bɛ kɛnɛma u tɛ ka taa kilasi kɔnɔ école t'u sara sɔrɔ u musow bɛ nin kana kɛ sunguruba ye Bamakɔ kɔnɔ bi IBK ni bugu bannen don k'u sara mais IBK b'a ka 150 millions ta par mois Mamadou Awa Gassama ko 15 milliards bɛ IBK ka caisse noire kɔnɔ IBK y'a kɛ i ka diɲɛnatigɛ kɔsɔn i ka dɔ b'o la i k'a di an ka maîtres ma u ka se ka taa an ka denmisɛnninw kalan e de ko n'an kɔrɔkɛw y'u ban école ma c'est parce que e b'olu mara i b'i denw bila ka taa kɔfɛ c'est parce que n'olu nana u bɛ tila ka anw fana kalan u b'anw mara donc IBK e y'i ta kɛ e bɛ fɛ ka Karim fana bila ka n'anw mara o tɛ problème ye santa min dir'e fana ma e ma sisan IBK ne kun ye baara kɛ n ye Kali masala Karim tɛ dɛ hali Karim den ni kun ko ka kɛ Mali président an tun bɛ sɔn i y'a faamu ATT n'a ka indignité bɛɛ ATT n'a ka incapabilité bɛɛ ATT n'a ka insouciance bɛɛ a bɛ fɔ bi bolo bɛ se ka jɔyɔrɔ dɔ la Mali kɔnɔ ko ATT bugu an bɛ se k'an bolo jɔyɔrɔ jumɛn na bi ko IBK bugu maliyɛnw a y'aw ɲɛ yɛlɛ n'o tɛ don dɔ n b'a fɔ aw ye bi maliyɛn bɛɛ k'i tulo majɔ maliyɛnw kɛlɛ tɛ beseta tɛ muruta tɛ n'an ma wuli ka Kidali récupérer n ye n kali fɛn min na n ye n kali Sunjata kunkolo la k'an kali Modibo Keyita kunkolo la k'an kali Damɔzɔn kunkolo la k'an kali Ci Jara kunkolo la k'an kali Faligu Jara kunkolo la maliyɛnw n'an ma wuli don dɔ n'aw ma taa baara kɛ a bɛ se ka kɛ anw ye a bɛ se ka kɛ an denw ye a bɛ se ka kɛ an mɔdenw ye don dɔ n'aw ma wuli ka taga Kidali ka taga baara kɛ i b'a fɔ an filɛ jɔsi la cogo min na Faransi ala kana barika don Solo Tamarin na a ye nin vidéo in a ye nin garder don dɔ a b'a fɔ ko Solo ye nin f'aw ye quoi maliyɛnw n'a y'aw sigi bɛɛ ɲɛna IBK b'a sara wari ta Alpha y'a ka wagati kɛ o tagara ATT y'a ka wagati kɛ o tagara depuis a comment on dit
Modibo Keita kɔfɛ aw bɛ se k'aw ɲɛ jɔ président jumɛn na Mali bɛɛ k'a b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamina a si tɛna maliyɛn denw kama u bɛɛ bɛ n'u yɛrɛ de kama ni mun nana ni sara wari ye 100 000 u b'a ko k'a kɛ 2 millions o nafa b'ale de kan ni mun nana saba ni président kan ka 100 000 sɔrɔ u b'a fɔ ko k'a kɛ 1,2 millions ye o nafa b'o de kan mais maliyɛnw bɛ balo cogo di u mago t'o la maliyɛnw ka kɛnɛya bɛ cogo di olu mago t'o la maliyɛnw ka sécurité bɛ cogo di olu mago t'o la maliyɛnw ka santé bɛ cogo di olu mago t'o la n'o tɛ ni jamana belebele in kɔnɔ n'a fɔra ko jalisigɛ mansin ɲuman ko t'anw bolo jamana kɔnɔ i bɛ ka n'i fɛ juguya don ala kana barika don na i bɛ ka Mali bɛɛ b'a dɔn Karim Keita b'a dɔn Buba b'a dɔn i ka den mandinin dɔ b'i kɛrɛfɛ ko Bijou n tɛna a tɔgɔ fɔ o Bijou b'a dɔn Burama e dɛsɛra ala b'a dɔn i dɛsɛra kira b'a dɔn i dɛsɛra i y'a faamu donc e tɛ se e ko k'e t'a bila ka di mɔgɔ wɛrɛ ma i bɛ ka i samɛ i ye layidu min ta i ma se k'a dafa i bɛ ka i samɛ an ka nɔrɔko ma ɲɛnabɔ i bɛ ka i samɛ an ka jiko ma ɲɛnabɔ i bɛ ka i samɛ an ka kuranko ma ɲɛnabɔ i bɛ ka i samɛ an faw tɛ baara la i bɛ ka i samɛ an baw tɛ baara la i bɛ ka i samɛ an ka sɔrɔsiw bɛ ka sa i bɛ ka i samɛ anw t'a dɔn an b'an ko yɔrɔ min na an t'a dɔn an b'an jɔ yɔrɔ min na salamu aleykum maliyɛnw ala ka Mali dusu don aw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'aw kɔni ma wuli k'aw cɛsiri don dɔ ni maliyɛnw ma wuli ka taa Kidali ka taa tunga la aw k'a fɔ ma tu ɲamɔgɔ den tatɔ filɛ salamu aleykum